An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye tarata ye avril kalo tile 28 san 2026 k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Halisa kuma kelen don an k'an jija fiyewu an kana bin maaw ka jan kɔnɔ maa minnu b'a fɛ k'u sago sɔrɔ an ka jamana la nin waati na. An k'an jija fana an kana degun ta ka se an yɛrɛ ma, an kana an yɛrɛ ka kiiriw tigɛ, an ka kow to fanga tigilamaw bolo. Basigi ni lafiya sigana ko an ka olu dabila, an kana fɔ ko an b'an ta dimi fɛ ka dimi wɛrɛ fara an ka kow kan. Fala ye bi min ye jamanakuntigi Asimi Goyita ye, a ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa min ye Sadio Kamara olu minnu tun b'a kɛnɛ kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye a balimakɛ a terikɛ a n'a jɔɲɔgɔnkɛ n'o ye Sadio Kamara n'ala ka kalifa minɛ a la wulikajɔw senfɛ mun kɛra a ka so o cili ye Katikaw fɛ yen sibiri tɛmɛnen. Jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi a taara sangafo kɛ yen ka taa sibila kɛ min ye somaw ye ka jigisigi kumaw k'olu fɔ u ɲɛna. A tilalen kɔ o la tuma min nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni miniti 55 ye Asimi a bɔra Sadio ka du kɔnɔ k'i kunda Kati dɔgɔtɔrɔso kan min ye nɛgɛ kanɲɛ 14 waati ka taa yen fana min ye maa minnu bɛ yen n'olu joginna ka taa i ɲɛda olu kan minnu bɛ yen bi n'olu bɛ furakɛli la ni minnu sara ka dugawu don kɛ u ye ko Ala ka u segin u yɛrɛ ma. Kunun ko n y'a f'i ɲɛna k'a fɔ min ye premier ministre ye ale fana n'a ka gouvernement maaw olu taara Sadio Kamara ka du kɔnɔna na. Musokɔrɔba u y'ale sɔrɔ yen, u ye balimaw sɔrɔ yen, u ye sinjiw sɔrɔ yen, min ye limanaw ye ani terisiraw ni balimasiraw olu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɛnɛ kan yen. Premier ministre a kelen kun tɛ ani Maliki Jaw n'o ye CNT ɲɛmaa ye an'o tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o fana n'a ka wasadenw ka taa fara gouvernement maaw kan u bɛɛ lajɛlen jɛra sa ka sangafo kɛ yanni janaja don o ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Fala ye o wulikajɔ in n'o cɛsiri min bɛ sen na bi o de la gouvernement bɛ ka welewelemada kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an kana an ka kiiriw tigɛ, an kana don degun kɔnɔna na, an kana filiba ko kɛ mun bɛna to an bɛ degun wɛrɛw sɔrɔ ka fara dimi min bɛ yen n'o bɛ an kan nin waati in na. Yaasa ko ka fo an na a bɛ ɲini jamanadenw fɛ halisa u ka kɛ sabaliba ye, u ka kɛ muɲuba ye. N'u ye sigana ko fɛn o fɛn ye u k'a da finitigilakaw tulo kan, maa si kana i ka kiiri tigɛ ni bisiki ye, maa si kana fɛ i bɛ ko ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye, aw kana jɛ ka baara fosi kɛ min bɛna ni degun ye. Fala ka kɛ n'o waleya in ye ni o kɛra avril kalo ale tile 25 ɲininkali bɛ ka kɛ bi dɛmɛ sugu jumɛn taara ka di maaw ma maa minnu ye nin waleya in ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma. Avril kalo tile 25 ale bɛna to Mali tariku la sabula Bamanci walekɛbaw ni Juga walekɛbaw u bolo dilen ɲɔgɔn ma u ye jɛ ka baara kɛ jɛ ka baara min n'a taara Mali dugu 5 dugu 4 olu juguya la bingaliko yɔrɔ 9. N'i ye waleya in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu tɛgɛ nɔ don u jɛra ka nin jɛrɛ in kɛ ɲɔgɔn fɛ u Bamanci wale ni Juga kɛwalew u ka kɛlɛkɛcɛw a la ɲumanw a la kwalew ani minnu bɛ kɛlɛ ni kɛlɛ kɛcogo ɲɛdɔn ani maa wɛrɛw ka jɛ ka wulikajɔ in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fila bɛ a la olu tɔgɔ bɛ maaw da bi kosɛbɛ o ye FLA ye n'o ye MNLA kɔrɔ ye ale ni SNIMU n'o ye Iyad Agali ka maaw ye bɛɛ lajɛlen hakili b'a la k'a fɔ ko min ye Mali dugu bɛ binni kɛ waati min na san 2012 san ninnu jɛra ka kɛlɛ kɛ fo ka taa se Gawo kɔnɔna na fo fɔnkɔɲɔgɔnkɔ nana don u ni ɲɔgɔn cɛ bi lakɔlɔsikɛlabaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ FLA dayɛlɛ a datugu a ko ale ni ninnu tɛ baara kɛ anu tɛ cɛyɛrɛ kɛ anu tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn fɛ nka nin kɔsa in na wulikajɔ ni baara minnu kɛr'u fɛ a yera k'a fɔ k'u ka maaw tun bɛ ɲɔgɔn bolo wa a ma da o fana ma dɛ baara in n'i y'a kɛcogo ye n'i y'a fanga ye n'i y'a ko lajɛ
iba famiya k'a fɔ ko min ye u kelen tɛ dɛmɛbaw yer'u la sabula musaka ko ta na sira fɛ maramafɛn ko ta na sira fɛ minɛn minnu yɛrɛ tun b'u bolo a wulikajɔ in kɛra ni minnu ye o b'a yira bi k'a yira k'a fɔ ko ninnu u dɛmɛnen don bi u dɛmɛnen don sini wa min ye dɛmɛbaga kolo girinbaw olu y'u kɔkɔrɔma don nin ko in senfɛ kapitɛni Ibrahim Traoré Burkina Faso ale ye waleya in kɔn nka k'a kɔ a kɔni ye a kun y'a yira k'a fɔ waati jan ko min ye bamanjɔli ka walekɛbaw ye u ka wulikajɔ kɔkɔrɔma donnen don jamanaw fɛ jamana minnu tɛ fɛ fiyewu ka cɛnɛfuga jamanaw ye u ɲɛna o de la a ye waleya in kɔn ka se fo a dan na k'a yira sa k'a fɔ k'u b'a fɛ ka Sahɛli jamanaw n'o ye cɛnɛfuga jamanaw ye k'olu dafiri kibaruyaw caman kɔni kun yirala k'a fɔ min ye nin waleya in ye a bɛ ka kɛ dɛmɛ bɛ ka ta ka don ni jɛkulu ninnu ma Ukraine fɛ a n'a dɛmɛbaga jɛkulu min ye FLA maaw ye olu ka kalan tɛ kalan ye drone baara tɛ drone baara ye min ye minɛnsan tɛ minɛnsan ye kabi a bɛ dogo fo ka n'a danganamaya bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama wa nin waati laban in na fana bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Ukraine nanzaralakaw ka jamana bɛ ka musaka min di ale ma a bɛ k'o kɛ ka nin baara cɛjugu ninnu fana ta ka ɲɛsin anw ka jamanaw ma bi n'i ye ko in ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye FLA ye ale min ye wulikajɔ in kɛ ale ni Faransi kɔni ka jɔ k'u bolo ɲɔgɔn ma o tɛ bila ko ye kabi waati jan FLA kɔni ale bɛ Faransi nagakɔrɔla la wa ale b'o baaraw kɛ sabula o tɛ bila ko ye o dogolen tɛ maa la nka bi ɲininkali min bɛ ka kɛ o de ye k'a fɔ nin baara in bɛɛ sera ka kɛ cogo di nin musakaba bɛɛ sera sɔrɔ cogo di nin wulikajɔ in sera ka sɔrɔ cogo di yaasa ka se ka nin degun in ta ka ɲɛsin Mali jamana ni Mali dugu caman ma min ye jɛkuluw ye olu minnu ye nin ko ninnu kɛ ɲininkali bɛ ka kɛ o ko de la cɛncɛnfuga jamanaw ko yalama olu bɛna kɛ basigibaliya ye i ɲɛrɔ ye wa cɛncɛnfuga jamanaw yalama ka fara ɲɔgɔn kan a bɛna wolo mun na don nataw la cɛncɛnfuga jamanaw u bɛna mun wulikajɔ kɛ ka kɛ ni maaw ye maa minnu kolo donnen don u bolo donnen u ni diɲɛ magobatigiw olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka kɛ n'u ka nin bamaca walikɛjugu ninnu ye fala n'an bɔr'o la an bɛna Bamakɔ Kulubakaw fɛ yen jamanakuntigi Asimi ale Irisilakaw ka lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye Igor Goromiko ye a y'a bisimila bi Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye u ka wolomasiri taba minnu b'an ka jamana kɔnɔ yan olu tun b'a kɛnɛ kan jamanakuntigi yɛrɛ nagakɔrɔ baarakɛlaw olu fana tun bɛ yen ale ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma o dogolen tɛ maa la bi lasigiden a ye jira dɔw sɛnɛ kan min bɛ tali kɛ wolomasiri taba ka ko la Bamanjɔli ka wale kɛlɛli ko la diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ min y'an ka wolomasiri taba ka bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ kuma ye tali kɛ o la fala i b'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ ninnu kan lasigidenw dalakan sɔrɔ man di nka min ye ko in kɔni ye a tɛ taa min kɔ o ye baara minnu bɛ sen na Irisi kɔni y'a yira sa k'a fɔ ale teri jamana ye Mali ye bi a teri jamana ye Mali ye sini baara minnu bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ olu na to sen na n'an bɔra ye fala ye Seko Seki ale ye bataki bɔ n'o y'a kɛ bataki 11 n'a ye ko nin waati na min ye jɛkulu min sigilen don waati gɛlɛnmaw olu kunbɛnni ko kama k'a b'a da dugudenw bɛɛ lajɛlen tulo ka sa waleya cɛjugu minnu taara ka ɲɛsin an ka jamanaw ma nin don laban k'o bɛ k'a to kibaruya cɛjugu kibaruya jatigitaw kibaruya minnu bɛ yen n'olu tɛ taa sen na fiyewu k'olu bɛ ka caya kosɛbɛ kuma kisɛntaw kuma langolo kuma minnu bɛ jamanadenw fujina ani jakolonw k'olu kɛlen don bɔlɔlɔ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ o la sa Seko Seki ko k'a b'a ɲini malidenw fɛ u kana nin kibaruya ninnu cari kibaruya jatigitaw kan'u tari jabɔrɔntaw kan'u cari u k'u yɛrɛ minɛ o ko ma u b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ u ka kɛ basigikɛbaa ye u ka kɛ faamuyakɛbaa ye u kana u ta u dusu fɛ Seko Seki ko fana k'a b'a yira jamanadenw bɛɛ lajɛlen na ko nin waati laban in na wolomasiri tabaw ani finitigilakaw bɛna bɔli minnu kɛ n'u ye maa min ɲininka sɛbɛn na i k'i ka sɛbɛnw di a kɛra mobili sɛbɛn ye a kɛra i yɛrɛ ka sɛbɛn ye i ka olu bɛɛ lajɛlen di wa yaasa fana ka se ka ko nɔgɔya ni wulikajɔ nana kɛ Bamanjɔli kɛbagaw ka t'olu jugara yɔrɔ minnu na a ɲini o dugudenw fɛ u kana taa fara ɲɔgɔn kan o kɛnɛw kan yaasa baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na wolomasiri tabaw olu bolo Seko Seki ko sa ko ale kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na ko fɛɛrɛ ni dabaliw talen don don nataw la fana yaasa maaw n'u bolominɛw ni taa ni ka segin bɛ se ka lakana bɛ se ka sigi fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw y'a laɲini cogo min na olu fɛ sɛbɛn fa sirila bi avril kalo tile 28 Seko Seki ale ɲɛmaaba fɛ minisiri bɛ baarako kunna cɛfɔ ni kan bɛɛ baarakɛlaw ka kokumu kɔnɔna na ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko kibaruya jatigitanw kɔni bɛ ka taa fa bɛɛ lajɛlen fɛ min bɛ ka to jasira min ka don maaw la ka taa baarakɛyɔrɔ la k'a b'a ɲini baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɛ u ka segin ka baaraw daminɛ i n'a fɔ baara bɛ kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na a waati kɔrɔw bɛɛ lajɛlen na Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ani lafiya kɔnɔna na o hukumu kelen fana kɔnɔna na minisiri fana bɛ kalanko kunna
ale fana y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin waati na ye kibaruya jatigintanw bɛ ka ekɔliso datuguliko kuma fɔ ka kalan jɔliko kuma fɔ k'a b'a ɲini kalankɛlaw fɛ k'u ka baara kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye kibaruya n'u b'o k'o ɲini n'u ma bɔ ɲɛmayaso yɔrɔ u kan'o labɛn u ka baara kɛ kalanso la a bɛ kɛ waati minnu na ani kalanyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na basigi ale ni lafiya kɔnɔna na fala ye wulikajɔ in senfɛ sibiri tɛmɛnen cɛnfala bin taara kɛ yen kan koyi n'i bɔra Bamakɔ k'i bɛ taa Kulukoro i bɛ cɛnfala ye dugu don ale yɛrɛ bɛ dangan dakun na koyi cɛnfalakaw y'a yira sa k'a fɔ k'olu ka zo fɔrɛ sigiyɔrɔ min bɛ yen bin taara kɛ yen kan k'o minɛnw filenkolonci k'o daakolonci min ye yɔrɔ in kɔni ye a cɛnni barika bonyana yan min yɛrɛ tun bɛ yen n'o bɛ ko in kunna sa olu yɛrɛ siso kɔni u y'o fa bɛɛ lajɛlen kɛ kisɛ ye jatigɛ barika bonya kojugu maaw ye duuru don fiɲɛna ka taa ja minnu filɛ nin ye ninnu ye cɛnfala ye cɛnfala min ye degun sɔrɔ cɛnfala min ye gɛlɛya sɔrɔ cɛnfala min bilama u fana y'a yira sa k'a fɔ ko wolomasiri tabaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri minnu bɛ kɛ u k'u hakili to olu fana ka yɔrɔ la sabula nin zofɔrɔw ka yɔrɔ ye marifa ye tiɲɛni kɛ régisseur ka yɔrɔ la a ye tiɲɛni kɛ zofɔrɔw ka yɔrɔ la o fana jenina fana ye jatigɛ dɔ kɛra bi kalabankaw fɛ yen n'o ye kalabankɔrɔ ye a yirala sa k'a fɔ ko maa dɔ kɔni de y'a yira sa k'a fɔ sa ko maaw k'u yɛrɛ ɲini ko Bamanjɔli ni ka walekɛbaw ko olu nalen don o fɔra ka kɛ ni sanayɛlɛ kalanso olu dagayɔrɔ min bɛ n'o ye université ye kibaruya in cɛlen olu kan olu ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bila k'u senfa ka boli o kibaruya min ye ekɔlidenw na boli ka bɔ kalanso kɔnɔ o fana taara se Kalaban sugu fana kɔnɔna na tuguni o y'a sɔrɔ sugu kɔnɔnaw kɔni k'u falen don sa maaw ye u yɛrɛ ɲini nka bi bi in na a yirala k'a fɔ sa basigi kɔni nana yɔrɔ ninnu na nka maa min ye nin waleya in kɛ ani waleya in sɔrɔla kun min fɛ o sɛgɛsɛgɛliw n'o ɲininiw bɛ sen na k'a yira maaw la sa n'an m'an sabali n'an ma muɲu n'an ma ɲɔgɔn tɔbɔtɔ a ko ba fila bɛ k'aw fɛ yen sɔnni ekɔliso bɛna jɔ ekɔliso bɛna kɛ bulukunbɛkaw olu fɛ yen novembre kalo tile 28 bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama ka fisa ko bulukule denmisɛnninw olu tun bɔra k'u bɛ taa kalanso la u bɛ bako ye o de tigɛ ni kurun ye ba dafililen kalanden 6 o tora o senfɛ yaasa ko ka se ka ban pewu u bɛna kalanso dɔ jɔ sa u yɛrɛ ka dugu kɛrɛfɛla la n'o ye nɛmakaw fɛ yen denmisɛn ninnu bɛ se ka kalan o kɔnɔna na cogo min na k'a sɔrɔ u ma ba tigɛ tuguni min ye kalanso dɔ surunya u la basigi ni lafiya bɛ na wa a b'o kisi fana bako ye ale ba sanfɛla o gɛlɛya ba tigɛ olu ma direkaw fɛ yen wulikajɔ bɛ sen na min ye u ka saniyasow ye olu ka jɛrɛ k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan kabini ntɛnɛn tɛmɛnen sa baara in daminɛna cakɛla minnu bɛ kɛnɛyaso kɔnɔna na n'a bolofara kɔnɔna na maa 60 ɲɔgɔn olu nana fɛɛrɛ dɔnbaw ni fɛɛrɛtigɛlaw ani jamanadenw ka tɔnjɛkulu bɛɛ lajɛlen nana ka na ye nin kɛnɛ in kan min b'a to sa u ka ɲinan san ni san wɛrɛ baaraw u se k'olu sigi kɛrɛnkɛrɛnnen mun kan ni musaka kan ka sɔrɔ cogo min miirina min bɛ n'o ye miiri ye ale ye kasabiw diba ye tomiyakaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jiko dɛsɛ o bɛ olu fɛ yen a tile 15 nin ye tomiyakaw olu tɛ ka ji sanuma o sɔrɔ o la sa u ka wotorontigiw min ye so wotorotigiw ye ani ji ɲininaw ji bɛ kɔlɔn kelen minnu kɔnɔna na hali bi ale ni ji sigiyɔrɔ minnu bɛ yen sa u bɛ ka wuli ka jɔ ka se ka olu sɔrɔ u y'a yira sa ko ji tigɛ in kɔni sababu ji ye dɔwɛrɛ ye min ye kuran o de tɛ yen ka se ka ji di robinet na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na hukumu kelen fana kɔnɔna na sangaw fana nin y'olu tile 4 ye kabini alamisa tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko kuranko gɛlɛya bɛ san kɔnɔna na kuran kɔni tɛ ka sɔrɔ cogoya si la taji min bɛ kɛ u ka énergie kɔnɔna na o taji bannen don bi sangaw kɔni bɛ dibi de la dibikuruba dibi min fana n'o kɔlɔlɔ kɛlen don ka sɛgɛn ta ka ɲɛsin jagokɛlaw ma bolola baarakɛlaw ma sɔrɔ yakubaya bɛɛ lajɛlen bɛ degun kɔnɔna na bi u kɔni y'a yira sa u bɛ k'u yɛrɛ wulikajɔ kɛ yaasa ka se ka baara kɛ nka a ka d'u ye u ka kuranso ale ka se ka taji o sɔrɔ wagadugukaw fɛ yan min ye UEMOA ye ale ka jɛrɛ 39 baaraw o daminɛ n'o ye UEMOA ka wasabulon in kɔnɔna na sa jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen u y'ale sigi sen kan a daminɛna kunungo baaraw daminɛ la sa a yirala k'a fɔ sa min ye tasibila ye o taara ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ka minisiri ni fatura n'o ye Sadio Kamara ye ale ma min ye waleɲumandɔn fana sa k'o kɛ ka dugawu dɔn kɛ a somaw bɛɛ lajɛlen ye ani ka dugawu dɔn kɛ Mali ye min ye fure ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ale yɛrɛ ye wasaden ninnu fana bisimila bi ale fana ye tasibila kɛ ka ɲɛsin Sadio Kamara ma sabula o y'a yira sa k'a fɔ si jamanaw olu fana ka mafalenba kun don wolomasiri tabaw ka gun kan o baaraw kɛcogo la nin bɛ dan sigi bi wulada in na kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara Falaye ale ni Ana olu kɔni bɛ Bamakɔ ka taa se Famara Berete ni Keba Jalo ma an bɛ bi ta bila a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma
bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma.